ni sɔli min filɛ nin ye Nam. a bɛ fɔ nin ma ko Allahumma sɔli ala miftahu rahmati. Kosɛbɛ. Yaku ni blocage de bɛ i kan ko siri jugu de bɛ i kan, i ka koɲɛ bɛɛ gɛlɛyalen don. Tiɲɛ. N'i bolo don baara la a ti ɲɛ i bolo. Kosɛbɛ. I ka papier ko gɛlɛyalen don. Tiɲɛ. N'i taala damana la a ti ɲɛ i bolo. Ayi. I mana diɲɛ baara o baara daminɛ a si ti ɲɛ i bolo. Kosɛbɛ. Siri jugu de b'o kɛ adamaden na. Siga t'o la. Ɔ ka siri jugu tigɛ ka bɔ yen. Kosɛbɛ. N bɛna o lakile de d'i ma sisan. Wala. Kira kan sɔli la. Kosɛbɛ. Wallahi billahi n kalina ala la yaku ni sɔli ni cɛ o cɛ y'a kɛ muso o muso y'a kɛ siri mana kɛ cogo o cogo hali n'u y'i siri ni jɔlɔkɔ de ye billahi n kalina ala la a bɛ tigɛ ka bɔ yen ni nin sɔli in barika ye a ye siga tɛ nin na dɛ n'i ye nin kɛ a bɛ kɛ e ka nin kɔrɔbɔ ba in i y'a faamu yaku nin bɛ kɛ siɲɛ kelen dɔgɔkun tile 7 kɔnɔ mais a ti kɔrɔbɔ dɛ n'i y'a kɛ a bɛ kɛ i b'i jija juma su dugu tila fɛ i bɛ popilenni jɛman ɲini n'i ye popilenni jɛman ɲini i bɛna fɛzɛ dugu ma i ka so kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka seliji ta i bɛna arakan 2 seli popilenni jɛman sanfɛ i bɛ kɔlɔsi ta i b'a wurudi Allahumma sɔli ala miftahu rahmati. Allahumma sɔli ala miftahu rahmati. Siɲɛ 1111 nka n'i b'ale wurudi i bɛ 1 kɛ ka 10 kɛ ka 100 kɛ ka sɔrɔ ka 1000 kɛ n'i tilala wurudili la sɔgɔmada joona fɛ yaku i bɛ kɔnɔ dɔ ɲini i b'a saraka kɔnɔ ma bɔ kɔnɔ na n'i ye kɔnɔ fɛn o fɛn sɔrɔ i b'a saraka wallahi n kalina ala la n'i sirila cogo o cogo n'i ye nin kɛ yaku i bɛ foni sa ala yɛrɛ b'i dayɛlɛ ni kira yɛrɛ bonya ye e ma ye wa ko ala kisi kɛ hinɛ lakile kan sɔli in kɔrɔ y'o de ye o ala kisi kɛ hinɛ lakile kan maa min sɔrɔla kira ka o cogo la wallahi ala yɛrɛ b'a ka hinɛ dayɛlɛ i ye ala b'a ka nɛɛmaw dayɛlɛ i ye ala b'a ka hɛrɛw dayɛlɛ i ye ni kira barika ye wa maa caman t'a kalama dɛ siri de kɛlen don ka adamaden caman ka ko gɛlɛya siri de bi adamaden ka furuko gɛlɛya siri de bi adamaden ka denko gɛlɛya siri de bi adamaden ka baarako gɛlɛya siri de b'a to hali ka papier ko a ti ɲɛ sɔrɔ siri de b'a to i ma n'i bolo don diɲɛ ko o ko la yaku i tɛ ɲɛ sɔrɔ a la mais maagɛrɛw bi don a la dɔrɔn olu bi sin k'a ɲɛ sɔrɔ siri jugu de b'o kɛ adamaden na i janto i yɛrɛ la dɛ waati bɛɛ man ka maanifin ma n'i sirilen don n'i sigana i yɛrɛ la k'i ka koɲɛw bi ka gɛlɛya i bi ka tɔɔrɔw sɔrɔ i bi ka gɛlɛyaw sɔrɔ i ma n'i bolo don ko min na a ti ka ɲɛ sɔrɔ nafolo bi ka commencer ka tiɲɛ yaku kana dɔgɛrɛ kɛ dɛ popilenni ɲini i ka nin wurudili kɛ i ka kɔnɔ saraka wallahi billahi n kalina ala la o siri kelen ala b'o wuli ka bɔ i kan i y'a faamu a bɛ nin cogo de la yaku nin ye kira kan sɔli nasira dɔ ye mina nasira gɛrɛ d'i ma ni ala ye dongɛrɛ yira na mina kira kan sɔli nasira dɔ d'i ma k'i t'o kan wallahi jiton ti ban i posi kɔnɔ maa o maa b'o kan yaku wari ti ban i kun bilen o mina tila k'o d'i ma ni ala ka diɲɛ ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa maa min bɛ yen k'i mako bi nafolo yɛrɛ de la sabu maa caman bi kuma nafolo baara kan u t'a ɲɛdɔn a galon ka ca mais nafolo baara tiɲɛ yɛrɛ ni ala ka kuranɛ jɛlen yaku an b'a kɛ adamadenw ye ni suratul waqi'a ye iza wakati sura iza wakati yaku ale ye kabako sura de ye kuranɛ kɔnɔ kira muhamadu mustafa kumana a kan n'i mako bi nafolo la wallahi billahi iza wakati do yɛlɛma cogo t'a la a ti sɔsɔ iza wakati de bi adamaden ka fantanya ban k'i ka gɛlɛyaw ban k'i ka tɔɔrɔw ban k'i ka dekun ban iza wakati de bɛna ni sababu ye adamaden bi kɛ nafolotigi ye karabali la teliya la
Iza wakati baara n'i y'a kɛ siga foyi t'a la i mana kɛ dugu o dugu jamana o jamana ni iza wakati baara kɛ wallahi ala bi sababu nati i bi nafolo sɔrɔ k'o ye tiɲɛ ye dɛ fɛn bɛɛ ti galon ye o wa fɛn bɛɛ yɛrɛ ti tiɲɛ ye nka yakuna iza wakati nafolo baara n'a kɔrɔbɔ n y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'i mako bɛ iza wakati nafolo baara la 30,000 don nka i bɛ se ka 15,000 sara fɔlɔ ani i ka sɛsɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ i b'i ka wari tɔ sara i bɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier n'i mako bɛ iza wakati baara la téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98 o de y'an ka téléphone numéro ye +223 72 24 02 98 n'i y'an wele o numéro in na ni ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma maa minnu ka sababu b'an bolo yaku ala k'o ɲɛsin an ma maa o maa bɛ yen k'an bɛ se k'a tigi dɛmɛ ka bɔ a ka gɛlɛya kɔnɔ ka bɔ a ka tɔɔrɔ kɔnɔ yarabi ala k'o tigi ɲɛsin ne Konate ma ala k'o kɛ alaya kama kira yɛrɛ bonya kama sɔli ala Mustafa ni maa min mako bɛ ɲininkali gɛrɛ la a tigi bɛ se k'an ka o téléphone numéro kelen in wele +223 72 24 02 98 o tuma hakɛto bɛ kuma in kan sɔli ala Muhamadu Mustafa wa salim